Baba yare cɛni muso denmisɛnnin mabakɔrɔ an bɛ foli ni tanu d'aw ma. Amadu Lasana Konare nin y'an sigilen kunnafoni kɛnɛ kan. Fɛn min ye fasiri kɛbaaw ye dabaji karamɔgɔw an bɛ foli ni tanu d'u ma. Sabula n'i y'a min ɲɔgɔn ko gɔngɔn durunna tɛ o b'a sɔrɔ i dɔrɔn fila de bɛ dugu ma. Minnu b'u magwan ka kunnafoni ɲini k'a sɛbɛn an bɛ foli ni tanu d'u ma. Anw ka wuli ka jɔ a n'an ka cɛsiri diɲɛ don o don k'a daminɛ ntɛnɛn ka taa bila juma na o ye k'a yɛlɛma todunkan na fɛn min y'an balimaw ye olu bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogoya min na. Baara in kɔni tɛ taa maa saba jɛ kɔ diɲɛ don o don. Jibi Jakite ale bɛ fan dɔ in fɛ kumaso kɔnɔ Amadu Eli Konare kalanden min yɛrɛ jolen bɛ sa a bɛ ɲini ka ku karamɔgɔw la ale tɛnkunnen bɛ a karamɔgɔ la n'o ye journaliste Seydou ye an karamɔgɔba n'o ye Laji Daba Tunkara ye jamana ye ci bila a ma jɛmukan min bɛ sigi ORTM ka kɔmuso cɔ a na fɔ an yɛrɛ ko ye sabula fɛn min ye Malikura taasira ye kumatigiya b'a yɛrɛ bolo bi sɔgɔmadani na malidenw hakilina malidenw ka yeta jamana maracogo la ani gouvernement ka baara la a bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ ɲininkali ye k'a di Daba Tunkara ma fɛn min y'a ɲininkali a ka taa busamisɛn guwa minisiri la an na foli ni tanu k'a ye ka duwawu k'a fɛ a ye ka duwawu ɲini a yɛrɛ fɛ Jibi Jakite ni e ye mabɛnw kɛ bɛɛ kunnafoni kɛlen don dafara ye an b'a da ci wobow karamɔgɔ Seydou ko n'i ye suruku ye bakɔrɔnin boloko la ka na se ka misi layidu ta a m'a fa n'a ba ye bala cogo bɛ di bi Amadu Eli Konare ne bɛ n tɛgɛ don a ka di nati dabila diɲɛ negetɛnna kɔ n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le témoin seere Abdaramani Keyita nin y'a ka sɛbɛn ye Abdaramani ko bɔɲɛ laban ye boli a ma ɲa min kɔ a kɛr'o ye Mali ani G5 Sahel ni ɲɔgɔn cɛ furu kɔni zara k'a ko bɛɛ lajɛlen da kolonji k'a filenkolonji po kabako sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye CEDEAO ale ye wulikajɔ ani gɛrɛndɛ minnu siri Mali kan hakilina minnu dalen bɛ jamana bɛ se ka jigin dingɛ kɔnɔ cogoya min na nin bɛɛ lajɛlen kun ye Mali ka se ka dɛsɛ Bamanjugu kɛlɛli la n'o ye terrorisme wale ye fɛn min ye bajanbilaya ani yɛrɛsagokɛ y'o ka cɛrɛ anw ka jamana kan sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali jamanakuntigi colonel Asimi Goïta a n'a nɔnɔw colonel 5 u ye nin faamutigi o de kama u ye wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ min bɛ se k'a to Mali yɛrɛ ka jɔ a yɛrɛ kolo la Mali yɛrɛ a bɛ se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ lakana bunakun kan cogo min sɛbɛnnikɛla ko a ko o de wolola sebaw la minanbaw sanni ani kobaw kɛli Mali armée ye min ni colonel Sadio Kamara ale min ye kɛlɛcɛw ka ministre a b'i disi gosi n'a ye a b'i waso n'a ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min y'o baara minnu kɛra o kɔni digira Faransi la fo ka taa fɔ k'a to ten jɛkulu min bɛ n'o sigilen bɛ n'a y'i ja G5 Sahel farafinna jamana 5 minnu bɛ cɛncɛn jamanaw kan u farala ɲɔgɔn na ko ka kɛlɛbolo sigi kɛlɛbolo min n'a bɛ wuli ka jɔ kɛ kana ka sabati Sahel jamanaw kan a jamana 5 yi maa dɔ nan'u dafa n'o yɛrɛ ye Faransi jamana ye ale de y'u kɛ jamana 6 ye Faransi yɛrɛ layidu ta k'a fɔ an ka jɛkulu in sigi o tuma n'a nafolow bi bɔ ɲɛyɔrɔba min n'o y'a nafolo ko ye Faransi bi dɛmɛ kɛ kabako sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Faransi y'o hakilina a n'o wulikajɔ minnu kɛ n'a bɛnna sababa ma G5 Sahel nana segin gaki o don ba joliba dangan na Mali masakɛ Manden masa Ibrahim Boubacar Keïta Ala k'a hinɛ ale yɛrɛ bi masaya la gulokiba kan cɛlen bɛ u b'a dasi ka taa yan fɛ u b'a dasi ka segin yan fɛ makɔrɔ kɔni b'a kɛrɛ de la maa caman kɔni bɛ minnu zɔmi ka ja olu kɔni y'a dɔn k'a fɔ nin tɛ ko ɲɛnama daminɛtɔ ye sabula ko o ko ni Faransi b'a la n'a bɛna ni Mali ka lafiya ye Faransi kɔni bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen de kɛ o bɛ se ka sɔn cogo min sɛbɛnnikɛla ko G5 Sahel nana sigi wulikajɔw nana daminɛ G5 Sahel a nɔma ye taama mɛnɛ sisi ma bɔ a nana kɛ barikolankolo kolonkolonkan de ye musokɔrɔnbogo n'i y'i sigi fɛn di la n'i wulila k'i jɔ a bɛ baatara bɔ i la G5 Sahel yɛrɛ a kun taga yɔrɔ min sigilen bɛ Bamako Badalabugukaw nana dɔn Bamakokaw k'a fɔ nin ye kolankolon de u y'u gɛn ka bɔ yen u gɛnnen G5 Sahel ye minɛnw jɛ u taara daga dɔ sigi Sevare terroriste yɛrɛ taara yen bunde G5 Sahel yɛrɛ maaw y'u yɛrɛ ɲini sɛbɛnnikɛla ko a b'o don malidenw kɔni y'a dɔn k'a fɔ G5 Sahel kolankolon don sɛbɛnnikɛla ko a ko o n'a ta bɛɛ wulikajɔ n'u cɛsiriw de tun ka kɛ min bɛ se k'a to G5 Sahel a jɔlen bi to kɛlɛw cogoya min na sɛbɛnnikɛla ko G5 Sahel ma se ka bɔ a nɔ la fɛn min ye Tchadikaw ye a ɲɛmaaya nana d'olu ma G5 Sahel ma se ka ko kɛ sabula guwara de donnen b'a la Faransi fɛ ni Faransi ma sagona sɔrɔ G5 Sahel tɛ se ka putɛrɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko o nana kɛ sababu ye fɛn min ye Mali ye ale ye kɛlɛ minnu kɛ ka se
minnu sɔrɔ fɛn min ye Faransi ye a sigilen bɛ ka Mali kɔnɔ G5 Sahel a président touru sele Mali ma Assimi Goïta de kun kan ka bila G5 Sahel jamana kuntigiw u ka jɛkuluba min bɛ o ɲɛmaya la lajɛba sen fɛ n'o y'u ka lajɛba seegina ye min kun kan ka na kɛ Bamako faaba kɔnɔ yan sɛbɛnnikɛla ko k'an bɛ don minɛ ko bi fɛn min kɔni ye Faransi masakɛ ye n'o ye Emmanuel Macron ye a ye wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ Mali bɛ se ka kɔli G5 Sahel ɲɛmaya la cogo min na sɛbɛnnikɛla ko o nana wolo kangarida de la Assimi Goïta a ye lɛtiri kɛ ni k'a ci fɛn min ye Idriss Déby Itno denkɛ ma n'o ye Mahamadu Idriss Déby ye k'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye an ka G5 sariyaw ye o y'a jira k'a fɔ san kelen kelen don o tuma février kalo min n'a jɔden filɛ nin ye Mali de kan k'a ka baaraw daminɛ lajɛ kan ka na kɛ Mali la o tuma i b'i jija teliyala lajɛ ninnu bɛ se ka kɛ cogo min a n'a wulikajɔw bɛ se ka sabati cogo min min bɛ se k'a to Mali jɔyɔrɔ ani Mali yɛrɛ ka minɛn ye min ye a bɛ se k'o sɔrɔ cogoya min na sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye kakaridaw o ka fisa wuli ka bɔ nɔgɔ kan Assimi ko o tuma fɛn min ye o baara minnu n'olu bolo dalen bɛ n'olu ma se ka kɛ u kɛ kuma na o tuma janni mɛkalo tile 15 cɛ Mali kɔni bɛna a ka baara ɲɔgɔnya sonsoro G5 Sahel kɔnɔ nin kuma in fɔ wulikajɔ ni baaraw daminɛna Faransi fɛ ka G5 jamana tɔw la suruku o tuma fɛn min ye Mahamadu Idriss Déby ye a kun kan ka na G5 kɛlɛminɛnw a n'a fɛn bɛɛ lajɛlen ko nɛgɛ di Assimi Goïta ma maa ma na a ma maa ci o tuma mɛkalo tile 15 kununko dimanche Assimi Goïta ye cɛ min ye n'a y'a kali k'a turu yɔrɔ min na a bɛɛ de a bɔra ka sɛbɛnni kɛ k'a ci G5 Sahel ma k'a ladɔnniya k'a fɔ k'a ta kununko la mɛkalo tile 15 ka n'a bila bila G5 Sahel Mali bi t'a la a sini t'a la a kɛlɛbolo min bɛ Mali la Mali sen bɔra la o k'u ka minɛnw bɛɛ cɛ ka taa ka bɔ Mali la o kuma a kɛra G4 ye sa G0 sakɛ ni Mali t'a la G0 ni Mali t'a la a ko bi ban ni Mali t'a la fɛn bɛ wa a banna ne m'a fɛ yen ko barikɔnangolo don wa a kɛra G0 de G0 a tɛ kati yɛrɛ bɔ a tɛ kati min b'a la dɔ bɛ se ka ko dilan kabako Burkina sɔrɔdasiw tɛ ka boli terroriste ɲɛ kosɛbɛ Niger sɔrɔdasiw tɛ ka boli wa pareil Mauritanie sɔrɔdasi bɛrɛ tɛ yen a ka gɛlɛn min b'a la k'o ka fisa dɔɔni o ye Tchadi an duloma de ye Mali Tchadi yɛrɛ bɛ k'a yɛrɛ ɲini kosɛbɛ yarɔ ko kɔni ɲamina a banna bɛɛ de bɛ k'i yɛrɛ ɲini sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Mali ye a ye communiqué kɛ communiqué min n'a kalanna kɔmuso la sabula fɛn min ye gouvernement ka kuma lasela ye n'o ye colonel Abdoulaye Maïga ye Buloba kɔni ale nana a ka sɔrɔdasi tenue b'a la communiqué jamijanba a y'a bɔ k'a da tubabukan ɲɛlen b'a da a y'a kala fururu minnu ni minnu kɛra n'o ye majɛ ye a y'a bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ kan sariya sɔsɔ minnu kɛra Mali janfali minnu kɛra wa u ko fɛn min ye Faransi ye u ma Faransi tɔgɔ fɔ ko jamana dɔ bɛ yen min tɛ farafinna jamana yɛrɛ k'o sen donnen bɛ ko in na k'a bɛɛ lajɛlen ɲami marakala so tɛ fila ye Faransi de ko don sɛbɛnnikɛla ko o tuma Mali ko n'a ma ɲɛ o kɔ ale sen bɔra G5 Sahel la wa fɛn min ye wulikajɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye kɛlɛbolo ye a avion kana pan Mali territoire kan tuguni k'u ka minɛ bɛɛ cɛ ni ka taa n'a ye yɔrɔ min y'u ja an ye baw fara sɛbɛnnikɛla ko Malidenw kun sigilen bɛ ni nin ye Assimi Goïta janjo de bi fɔ a kun sɛgɛrɛ de bi fɔ ani colonel cɛ 5 ko sabula munɛ o munɛ bɛ yen n'a karilen bɛ jamana la u bɛ k'a bɛɛ lajɛlen fosi ni ka bɔ kelen Faransi gɛnna Barikani gɛnna Takuba gɛnna ambassadeur gɛnna accord farala Servali farala traité ko dabilara wa tiɲɛjalan kangarangaki o de bɛ ka fɔ a tɔ tora fɛn kelen bɛ yen G5 Sahel o kɔfɛ MINUSMA ka sigi min n'o bɛna kɛ juin kalo nata Assimi Goïta sago ye min ye Malidenw ka intérêt ye min ye o kɛlen bɛ sɛbɛn ye o bɛna di Choguel Kokala Maïga ani Ablaye Diop ma o bɛ taa ka t'o fɔ Nations Unies na Faransi da t'a la ni sɔn kɛra o ma fɛn min ye MINUSMA ye a bɛ to yan ni sɔn ma k'o ma fuma le kan MINUSMA fana bɛ gwɛ Mali armée kelen bɛ jɔ ni territoire la ka na ni ye an bɛ se kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le témoin kɔnɔ Sɛrɛ Seydou ne n'an tɛgɛ don teliyala kunnafoni sɛbɛn l'indicateur du renouveau Ousmane Daw kɔrɔ Ousmane a ye sɛbɛn kɛ a ko a bɛɛ n'a ta embargo kuma min bɛ yen n'i y'a maana a ko min ye k'a dɔn Kolowarikaw ka masakɛ Alassane Dramane Ouattara e ko i k'a dɔn a tɛ sigi kɛnɛ kan Faransikaw fɛ bi ani sini sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye Alassane Dramane Ouattara bɛ diɲɛ ko o ko la bi hali ni suturali don i k'a dɔn min bɛ tali kɛ Mali ale kun ka kɔrɔfɔ o bɛ maana a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ jɛrɛ de bɛ yen jɛrɛ bɛ u ko min ma nansarakan na 6e forum des marchés émergents i k'a dɔn Alassane a taama o kɛnɛ kan Faransikaw fɛ a ka o baaraw kuncɛli la i k'a dɔn o kɛlen don ka bolodali min kɛ o de filɛ min ye i k'a dɔn Emmanuel Macron ale de bɛna Alassane Dramane Ouattara bisimila u ka jamana ɲɛmaa jabala so la min na ni ka kuma i k'a dɔn
Mali aka gerende mimbe anga no CEDEAO na jawye ana wuliwa atna wuliwa ikado kuma ko de bina sebe koro mana nga sebe nikela ko hali ni ma min de ikado misu mi yoro biela jele ba do fiyende ako minye ni ma fla mimbe no lubina kuma Mali aka embargo wulili ko ka ako ikado gele ya ba de be akonnala sabula Alassane Dramane Ouattara ikado embargo ka wuli ka bo Mali ka akadi ale yere ka temefe beka sabula gele ya babe ale yere ka jamana dala gele ya mi yere be jamana de mala ka furuku ka nyesi ama onga gole ya yoro e minye ma do mi yere bi sebe koro sira Emmanuel Macron nye foka tuti opuma ikado ko puma abe boli fen fla de ka Alassane mona nyemi ikado awa Emmanuel Macron ku ko imita o ta chugo ineka Sebenigala ka fola akoni ya ta ninga laje mi me talike ni wati na Mali yi jigida ikado Togo ka masake ka no efor nyasimbe ale yere kase ka danyuman do ka pmanyonya ukura ya Mali ani CEDEAO ni nyanche akode nasratike la Togo ka jamana nyema ye sian flake ikado kolowari kase ka ta ikado la selini suruna do ka fo Alassane Dramane Ouattara ye o sebenigala ko Alassane tina se ka foi di jabila halina masro ka fo mi awa fakata France Allah Andora la sa. Abita France de. Atisio. Makoro nga saraka mine na Alassane kaza. Imodi vlan. Allah. Kafo Alassane denge de. O mangoro ni makoroni ala kan kunaja wallahi sebenigala ko ako minye ikado ngafo Emmanuel Macron bela jele ba do ikado farafina jereje kulu chamambe ka damne wuro dugunya va CEDEAO ikado odun ngoro kugolo do o Alassane ye Union Africaine odun ngoro kugolo do o Alassane ye onga Alassane minyere be ale yere koni ngele do iba fo telecommandi ni ikado Emmanuel ya bla yoro mino ale tise ka boye nga wa ikado abe boli bribri abe odeke sebenigala ka fola ako minye pmanyonya mina teme Emmanuel Macron ani kado Alassane Dramane Ouattara ni nyanje abina talike ikado Mali pmanyonya kura mununu doni Togo ka masake yala ikado Mali jamana fama ba fe ka muneke lanyini munungera uba fe ka segu ko wa walimo ka fota ejume ikado pma de bina ta sebe koro dangana maya ikado Emmanuel ale kloka onga sebeni kala ko ni ko ingele yala akana bali mana sabula minye Emmanuel Macron ale keledu ki kalefe minga ode fendemo doye fe folo no dale do keneka nuba la ka ikado ka korota noye abifo mon nasaraka na ikado kozi officiel munu mise ka bokene ka ne obise ka fo maye kode chronogramme ye wati ka fo Mali awbe kala take wati jona ka fo fanga bo sura zubulo ode kozi officiel ye nga kozi officiezi noye ikado ngania juguyani dana wale ya jugu munu ba jugoro sebeni gala ko folote dora de France ikado ale koni mala ka Mali bika tla France la ikado ti beuma ko irisika chekelinga na to Mali la ka irisika ugwe ande ko yuka la nyini folo ye ande la nyini flana minye na yanjami ami irisike dugutigi ko de tike ami irisuka ministry ko hali irisika dengele ka begwe a instruire wo a fen wo fe ka bege ande ko ye la nyini folo ye olu de faso do an va dugolo ko de flere ande sebenigala ko flana ye jume I ka do nga fo France ka soro belebele be I ka do an ga farafin jamana ka an tereke u ka wori ko fa ko mi mo sefa e kuma jago ya Malika to sefa la an gana se ka boda fo nyini kami bo ka wori ko la I ka do ko ofana o ye flana ye sabana ye minye ako I ka do nga fo u ka la nyini na Mali ministry nyema min be no na men na ka ko to bela jelelo no ye shogali ko ka shogali fana gwe Shogali premier ministre à vie ande ni France no eredo como do Shogali era tibo alable premier ministre à vie ni balide un be no rawa aminyalo ango kelege sokona ya kana tige ka fo premier ministre à vie kana tige ka fo nguye nyimine do afana ngo Mali amanaja ni tangue France dabala ko Shogali kata atita ande sebenigala ko sabana ye jume ikado nga fo France ka ba fe Mali ye ikado nga fo awa checkse ya kamin fo ni Mali yere be ka se ki nye korota ki jo face à face ka nyesi France ma ikado awa o ka dabla awa France ka o ka to ni oluko ama chu anga fo chukuchuku angana se ka nye jo nyela ndemena ko asimi de baby ande no de uka dore fo kuluba unana wiklo dola ni mangoro manga me be kama ko mais Ibrahim, mais juste, comment toi tu peux dire ça? Mais je peux pas accepter ça. Ne répète plus ça. Des indies. Wallahi. Allah. Eko makoroma asimi wele ko venez vous clarifier à peau. Ne adongo makoro ndi mabonya ko yi. Wallahi. Makoro ngele président. Anna ko folo malla. Ako ibe kama ibita ngume ngako yomina na gawo. Okay.
ibe katara wallahi depuis ya nya do mo cheli di mabunya ne ko ata ko e aka Asimi wele ko venez vous clarifier wa aka Asimi wele ko ti clarifier ko la wala ko ya o e manguru ma dusuma ka ko na ya jana mina kulo koro abda duguma akobi daoma kuna fone fle anye mizalo ka bo indicateur gono aka bido boli la Jeka pip kaka fere fon la kodon nege kanye tan flasera Bamako ka fo jiginew ka bonyamasegi be awye Jeka pip Kalamo Seydou mbala tugo be di kokura Amadou El Konare dote bo fo ila kwa hakete do min tiga do ka boni sebenye ango mi ma nouvelle horizon toguna a Traoré nyere douani do ni ya ka sebenye toguna Traoré ko chebo daye yere boy wili ka jo ani chesiri mi na kera boulevard de l'indépendance la jekulu ani demisen jekulu munum vara la nyanga ani fe mi kulu warawye mi ngani ajiraye ko jira Mali armela opération espoir tous fama akoni ata ka lajɛ jumado mekalo kiletani saba ningara lajɛ belebele baye sabula jama de songona ka bɔ I b'a fɔ lahara bɔlɔ a ko an bɛ don minɛ ko bi fɛn min ye Mali armée u bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri min na u ye se min sɔrɔ o kɔni jalen bɛ jamana maa caman ɲɛ o de kama fɛn min ye jamanaden dɔw ye u farala ɲɔgɔn kan dɔw bɛ Mali kɔnɔ dɔw bɛ Mali kɔ kan ka hakilina kɛ kelen ye ani ka wuli ka jɔ sabati min bɛ se k'a to laɲini bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Semanikala ko ako coordination espoir tous fama o togola Baba Tangara ale ye kuma ta sabula fɛn min ye boulevard ya kun valen bɛ jamana tew I b'a fɔ didenw Semanikala ko fɛn min kɔni ye armée ka sew ye ani armée a ye jɔyɔrɔ minnu da armée bɛ ka baaraba minnu kɛ a da magara nin bɛɛ lajɛlen la président mouvement espoir a ko an bɛ don minɛ ko bi fɛn min ye jamana ye a ka taa ɲɛ jamana yɛrɛ a ka jija bɛ se ka sabati cogo min o ti kɛ fiyewu fɔ armée yɛrɛ a ka se min n'o sɔrɔlen bɛ dɔ de ka far'o kan sabula an bɛ don minɛ ko bi a ko armée ka cɛsiri n'a ka jija kɛlen bɛ sababu ye Bamanju yɛrɛ de b'u yɛrɛ ɲini bi sabula u kunkolo tonnen don président mouvement Mali espoir a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko an bɛ don minɛ ko bi jɛkulu caman de farala ɲɔgɔn kan ni k'u bolo di ɲɔgɔn ma I n'a fɔ Mali misali ye cogo min ka nin lajɛba in kɛ a ko front uni pour la sauvegarde de l'intégrité du Mali FUSI Mali force armée a ko olu kan ka wuli ka jɔ u ka wuli ka jɔ n'u ka jija la u kan ka dɛmɛ jamanadenw de fɛ I mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ olu ko u bɛ min ɲini Asimi Goita fɛ k'a ka négociation dabila ni CEDEAO ye san 5 a ka tɛmɛ n'o ye ko malidenw y'o de d'a ma Semanikala ko M5 RFP o tɔgɔla Jamil Bitar ale tun bɛ ale ko Faransi ka taa ka bɔ yen Faransi ka dégager ka bɔ yen Faransi n'a dɛmɛbaaw ka dégager ka bɔ yen ko an tɛ Faransi fɛ tuguni an tɛ CEDEAO fɛ an tɛ MINUSMA fɛ Adama Bɛni Jara fɛn min ye katikaw ka den n'o ye Ben le cerveau ye ale y'a jira k'a fɔ fɛn min ye wulikajɔ ni cɛsiri minnu n'olu kan ka kɛ jamana kɔni mana tɔɔrɔ sɔrɔ jamanaden bɛɛ kan ka wulikajɔ de kɛ wa ko bɛɛ ka wuli bɛɛ k'i fanga fara ɲɔgɔn kan bɛ se k'a to Mali armée ye se min sɔrɔ dɔ bɛ se ka far'o kan a ko an bɛ don minɛ ko bi galon de bɛ ka da armée la diɲɛ seleke naani jamana setigiw fɛ fɛn min ye général de brigade Umaru Jara ye ale yɛrɛ wuli kajɔ ni cɛsiri min kɛ Sadio y'a cili laban min kɛ ka jamana dɔw don a senjɛ o kɛra sababu ye maa caman bɛ olu yɛrɛ k'u ka danaya kuraya fɛn min ye Mali armée kan ni k'a gili sinsin Ben le cerveau ko a ko an bɛ don minɛ ko bi se min ni Mali y'a sɔrɔ o se de bɛ sinsin Modibo Keita ka se fɛn min ye Mali marabaaw ka se ani Mali armée ka se o de bi boli Faransi a n'a dɛmɛbaaw kan n'o ye États-Unis ye a ko an bɛ don minɛ ko bi fɛn kelen bɛ yen min jɛlen bɛ I b'a fɔ nɔnɔ kɛnɛ colonel Asimi Goita colonel Maliki Diawo Choguel Kokala Maïga colonel Modibo Kone colonel Ismaël Wage colonel Sadio Kamara nin bɛɛ lajɛlen ye maliden ɲumanw de ye ninnu ye Mali kanu ni ka u yɛrɛ ni de di min bɛ se k'a to Mali ka bɔ nɔgɔ la o tuma an kɛlen kɔfɛ ka nin cɛbaw sɔrɔ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye jamana ɲɛtaga ka sabati an kana sɔn cogoya si la min bɛ se k'a to u ka tilanna maa wɛrɛ bɛ yen min kumana Seku Tunkara le politologue de New York a ko fɛn min ye urgent et très bonne nouvelle ale souvent ale ko machine ale ko dɔrɔn urgent ne ko Kante ka vote o politologue de New York wa a bɛ min wa est-ce que ani Ture ma ɲɔgɔn ye o tuma désormais moi je me déclare
Les politologues très irritants. De Bamako. Non, mon ami, il y a ou bien la place restera vacante. C'est irritant. Même autoproclamé. Ali Choudou Clavé. Abiboko irritant. C'est que tu m'as dit. Ni b'a fait gars réveiller Kaouli. Et Kabla, c'est que tu m'as là. Il s'en a wati, n'a go très irritant. Très bonne nouvelle. Malé au Java du Gouba Koumé Malika. Comme français avion de Pandok Malika. Ah, tu m'as dit oui. Ukahinala ça. Ukahinala. Tu l'as dit, oui. Comme ça, tu es. Ali Mamin di Segui. Sebenigala ko ako fe mi nye segu tungara ye. Politologue ako fe mi nye Malien ye. Kanga continuer lutter ye. Ako abi geleya. Ambi toro. Kan na nye sanga meke lutter la. Na nzara ande o me lutter continuer. Ako to u bolo. O ma fe mi nye wuli ka don o kele. Anga ngo bara de ke. Ako Asimi Goita côté, Choguel côté, Sadio côté. Sabolo lu bita ka boe. Mali de bitoye. O ma ambi kele de continuer. Na do nga blu kungolo la. Hali maraba munuma kuna bi nolu boray anga kele continue mi se ka to farafina abise ka bo to wu bolo chuka mina tebenigela ko akoni ya ta kala je fe mi ye jekulu o jekulu no be faransi kele la u bela jele ka faranywanga mali fanda nani fe sanga oni sanga anga to ka bo ka ngani ya yira ambeka ke kulu kelenye se ko tungara le politologue de New York ale yo fo Ako fait un CDM, collectif de défense des militaires. Uka wuli kadjon uka ninjesiri ngoni. Akera bonya bade, akera makama bade. Sabula akera sababu ye fait un Mali armée. Ka sengoroma dondo. Deme mimbe kata jamana do makata Mali armée yoro. Dem sengunda kano misali gira. Kono boni blaniye. Anya min salo ka bon Nouvelle Horizon kono akabi walla. Journaliste Seydou ne antiga do kokura. Kuna fondi sebe la preuve. Fasirike Umar Konate ni nyaka sebenye. Umar ko. Akoy ka donga fo ko be na ko rebe sina akoni ye Mali ta ka laje min ye ka do Mali sinsimbere o ye sene moni ani bagamara o nga me do mina iko bi anga na shenga ke bi kan akoi ka do ni goleya be fena goleya be sene kola akoi ka do ni wulika jo na ma sabati jona akoi ka do nyina samia abike gwansan kolonye wa min ye Kongo senekela ubina nyandi wa foi ka do jamana kuntigi aka wuliki jo achejo yorola muarko abetalike fe jumena min ye ka do awa nogoko o kele do kata banani solasiri woroy ikado wati o wati ni yesuma nyoanya ke samia temeno na ibae ka fo awakalo saba mimbe yani samia ereche o ba soro nogoko afero ana dalu bela jerele tigeledo o ngame do mina iko bi nyina sedo amedo ni mina iko bi ko Mali dugu be angere mahali choli ke o dugu do magasin dala folo mate ikado ngafo awa akuru ere magasin falima sebenikela ko ningo inana chugodi akoni yata ninga laje minye ikado seneko nasratike la chageda bolo fara mimbe no CMDT ale ko ni nebi wulika jobbake asizimbere doy angere ka dusa ninga nanai anga jamana kono o kama ferau ni dalubeta minye ikado mamunu na nalika ka ningo donjugo no bochiko bela jereleke o ko gole ya babe nyinandala ako gole ya folo kera munye cooperative munumbe no lu nyeshini ndo kore senekoma ni ya soro bizi baza bakundona ola minya ma chamambe olu ko ni sika kele do kurtu na kera sababu ye debite koro chamambe ka fura bagaru tukola kan o bela jerele minena ningu datugu ka o ka kiru ni ko bela jele to kasokola sebenikela ko ogola ya kololo do be ngo inchema amasorola ka fo minye wulika jo munu tunganga ke ikado dugu jerana kasoro amedlanda la hali binaka bi akode kera sababu ye jamana famo ye sharia tasa madobe ukomima administrateur ninjo akoko bokari fomba uyode tasa ningono sugandi ka jekulu kerengere do sigi eki makodo ningo ina yani karatu mamunu ni zoma kule munu be nu kele do ka senekela ujigi wari oluka nyenabo sebenikela ko o administrateur min sigira obe bara mununa ikado awa do kera toka je sabula mi metalike ikado dugu jera ana kasoro dla ere ma feze pumate dalima o puma o keme gole ya baye mi na ikado angere ko ni gele ale do amedoni mi na iko bi o nga sababu ye fe jumen ma chamambe ikado munu ma mamu oluko gole ya mi me jamana ka no etanga segi gele ya ani dengerene munumbe ikado ko oba jula o nga ma munumbe no lubi sene ko nyedo kabila wale oluko ni yata ninga laje ko be na dunyoro na boyro bizi bazana ma ngani ya jugu ni dana jugutugu bulo ma blala nolu ka soro yere soro kun soro ikado ka be gole ya badu ko la sebenigala ka fola ako minye kliflani na administrateur mimbe
be no ye Bakari Fomba ale yɛrɛ ye taama kɛ a taara Banikɔ mara la taama min kɔnɔna la ani sɛnɛkɛlaw kumana nka kuma min senfɛ i ma kuma maamu cogo o cogo min ye tiɲɛ lakika ye o de bi da kɛnɛ kan para sɛbɛnnikɛla ko o ka jɛrɛw senfɛ a kɔni y'i da masunya k'a fɔ sɛnɛkɛlaw ye m'a ɲini aw fɛ min ye ɲina kɔɔri sɛnɛtaw a ye dɔ bɔ a kɔɔri kɛnɛ hakɛ la a k'aw bɛrɛmadigi ɲɔ ni saɲɔ ani tigaw kan waasa an bɛ se ka kisi kɔngɔ jugu ma san nataw la a ko n'i ye nin fɔ sɛnɛkɛla ye kuma tɛ fila ye koyi a b'a la ka f'u ye de a ye kɔɔri ko da kɛrɛfɛ i k'a dɔn nɔgɔ tɛ jamana bolo k'a di aw ma ka bɛn n'i k'a dɔn awa nɔgɔ sɛnɛ ni kɔɔri waati ye a ko kuma in a b'o de kofɔ sɛnɛkɛla minnu sɔmi ka jan olu kɔni y'a tɛrɛbu k'a ɲininka nka o bɛɛ n'a ta a ye kuma maamu ni k'a kɛ bilasirali ye sɛbɛnnikɛla ko a bɛ se ka faamuya cogo di an bɛ waati min na i ko sisan yɔrɔ o yɔrɔ nɔgɔ hakɛ min bɛ yen n'o tun ka na an ka jamana kɔnɔ o tun bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ awa nɔgɔ tɔni 1000 ani tɔni 800 na sefa wari miliyari i k'a dɔn awa 66 ani a kunkanfɛ o de tun ka don la ɲɔgɔnma b'a sɔrɔ o b'an ka jamana kɔnɔ nka an bɛ donni minɛ i ko bi 100 sarada la hali buruburu 10 n'o ye 10% ye o ma ɲɛ sɔrɔ fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko ka fara o kan i k'a dɔn nɔgɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko ɲɔnɔgɔ i k'a dɔn awa sefa wari miliyari 58 miliyɔn 300 ani a kunkanfɛ o kan ka don la ɲantuma b'a sɔrɔ o natilen don jamana kɔnɔ nka an bɛ donni min na i ko bi i k'a dɔn papaga mana o fana la o tuma k'o bɛ se ka faamuya cogo di ka fara nin bɛɛ lajɛlenlen kan ire min bɛ yen ni sɛnɛ tɛ sabati ire kɔ nakɔ o kɛrɛfɛ tɛ ɲantuma tun kan ka sɔrɔ o fana caman maden kɔni kun b'an ka jamana kan tɔni 94 ani tɔni 300 nka an bɛ donni min na i ko bi mɛ kalo tile 13 tɛmɛnen an kɔrɔ o y'a sɔrɔ papaga mana o fana la o tuma k'o bɛ se ka kɛ cogo di i k'a dɔn ka jamana faamaw sigilen to maa min bɛ yen sa n'o ye Sulemani Fɔnba n k'a fɔ ten ale min kɛra administrateur judiciaire ye ale kɔni b'a la ka wuli ka taa sɛnɛkɛlaw lafaamuya nka o bɛɛ n'a ta a bɛ ka kuma minnu fɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛyaba de bɛ nɔgɔko la ɲina min yɛrɛ la sɛnɛkɛla caman sirannen don jamana faamaw ye wuli ka jɔ kɛ sabula a kɔni a bɛ fali kun fɔlɔ dɛ nɔgɔ ko a y'a fɔ an sigɛlaw ɲɛna dɛ ni nɔgɔ tɛ an k'an ka kɔɔri foro da kaba la o b'a ka taa an ka foro da o b'a la o de b'a la ka fiyɛ fɛrɛ la wa n ka jɛ in n ka maɲa in b'a da an bɛ waati min na i ko sisan nɔgɔ hakɛ min kan ka na ka bɛn ni samiya i ma kɔɔri sɛnɛ tile hakɛ dɔ de bɛ yen nɔgɔ kunfɔlɔ kan ka bɛn n'o y'a sɔrɔ nɔgɔ ma se e ka faaba yɛrɛ kɔnɔ kuma tɛ magasin na a bɛ don foro la cogo di n'i ye kɔɔri sɛnɛ waatini min bɛ yen ni nɔgɔ kunfɔlɔ bɛ don n'o tɛmɛna hali n'i ye nɔgɔ bɔrɔ kɛ kɔɔri jugulen kɔrɔ a tɛ foyi ɲɛ a ye bilen o de gɛlɛya de ye maa caman sɔrɔ salon wa Mali b'o kɔngɔ de la wa salon nɔgɔ ko in gɛlɛyara dɛ o kɔngɔ de b'an na ji ma kɛ fɛn sabatilen ye nɔgɔ bɔrɔ kelen sisan a bɛ 8,000 ani 400 ani 600 nɔgɔ bɔrɔnin kelen nɔgɔ bɔrɔnin kelen tɔni y'o ye wa kilo 50 8,000 ani 600 sɛnɛkɛlaw kulo banna a ma ɲɛnabɔ dɛ nɔgɔ b'o de la sisan jangan tora la ɲinan koyi n'i tun ye 1000 bila ka di maa o maa ma ko nɔgɔ k'i ka foro la o min bɔrɔ 5 bɔrɔ 4 sɔrɔ nka sisan n'i ye 1000 o ye nɔgɔ bɔrɔ kelen ye a tɔ bɛ don jisuma na a gɛlɛyara koyi jamana faamaw ye sigi kɛ a bɛ fɔ min ma conseil supérieur de l'agriculture sɛnɛ kolatigɛ jɛkuluba min ɲɛmaaya yɛrɛ bɛ jamanakuntigi bolo ale kɔni ye cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ ko fɛɛrɛ ka kɛ nɔgɔ ka jigin 2,000 ani 500 la nka o bɛɛ n'a ta ɲinan o de fɔra samiya kura min bɛ ka na o de bɛ ta o la subvention de bɛ ta o la nka yan'o cɛ nɔgɔnin min bɛ yen o kɔni o bɔrɔ de bɛ 1000 magoɛ la n'i bɛ kuluba la sɔrɔ a ci lase yen dɛ n'o tɛ sɛnɛkɛlaw on est frustré Asimi Goita Sogɛli Kokala Mayiga a ye fɛn bɛɛ kɛ nɔgɔ a kana n'a ye jamana a ka nɔgɔ sɔngɔ jigin o tuma minnu bɛ yen n'u bɛ balani dunun ta transition waɲɛ ka ɲi u ka kariya u ka tiɲɛ fɔ jamana faama ninnu fana ye k'a dɔn ko gɛlɛya bɛ sɛnɛkɛlaw kan u se ye min ye u k'o kɛ sabula maa dɛmɛni o ye ka tiɲɛ dɔ fana f'a ye u bɛ ka wari min don ka malo subventionné o tɛ tiɲɛ ye dɛ u t'a don nɔgɔ la k'a di sɛnɛkɛlaw ma nɔgɔ de bɛ subventionné ɲɔ de bɛ sɔrɔ tigɛ bɛ sɔrɔ f'an b'o dɔ feere ka malo san subventionneli yɛrɛ tɛ n'i y'a subventionné o bɛ commerçant damadɔ fana b'i kɛ maa ye o la u bɛ min kɛ ka subventionné ka taa engrais de san ka taa di sɛnɛkɛlaw ma a banna wari minnu balannen bɛ n'u ko ko dɔ bɛ ka an ma impôt an m'a fɔ ko dɔ ka fara an t'o si fɛ an t'o fɛ an ma droit ɲini ayi anw ma foyi ɲini an ma fura ɲini an ma ji ɲini nɔgɔ ka taa di sɛnɛkɛlaw ma cikɛlaw nɔgɔ ka d'olu ma dɔrɔn anw mi balo an mago tɛ président na an mago tɛ sɛnɛkɛlaw ko a ye kuluba ta a ye primature ta a ye assemblée ta a ye Mali budget a ye nɔgɔ san a ka nɔgɔ di anw ma anw yɛrɛ bɛ ci kɛ an wɔsi la k'an yɛrɛ balo ka jamana balo munna u dɛsɛra k'o kɛ ni u ma
nɔgɔ di sɛnɛkɛlaw ma dun ka fa ka sabati baaraba minnu kɛra lakana sira fɛ a bɛ kɛ fu ye a bɛ tiɲɛ dɛ parce que kɔngɔtɔ sago t'a yɛrɛ la kɔngɔtɔ sago t'a yɛrɛ la o tuma Asimi Goyita malidenw bɛ k'i lajɛ joona Jibi Amadu Ali Konare kɔnɔ si de b'a masaya n bala cogo bɛ di Seydou min ye kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon tuguna a Traoré Jɔakɛ a kumana ko kura a ko min ye k'a dɔn k'a fɔ M5 RFP e ko gɛlɛya a bɛ ɲini ka kulusi muguba don cɛ la n'i ye M5 ko fɔ jɛrɛjɛkulu caman de bɔra i k'a dɔn ni kana kafo ɲɔgɔn kan ni ka politiki cuwadaw yɛrɛ la u ko M5 RFP a ko min ye jɛkulu mun y'a tu tigɛ n'i hakili b'a la i k'a dɔn EMK a bɛ ale ko fɔ min bɛ tali kɛ Cheikh Umaru Sisɔkɔ min ye k'a dɔn ale jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ sabula jɛkuluba dɔ bɛ yen u ko jɛkulu min ma ko EMK n'o ye k'a dɔn awa Espoir Malikura olu de kɔni nana wa fara ɲɔgɔn kan maa wɛrɛw bɔra yɔrɔ wɛrɛ jango a waati y'a sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'u tun furukulen don kosɛbɛ o de jɛkulu kafora ɲɔgɔn kan nka min ye k'a dɔn bɛn kɛra wulikajɔw la fo ka Ibrahim Boubacar Keita ala ma hinɛ k'a ka fanga dafiri nka an bɛ donni min na i ko bi i k'a dɔn tilali kuma selen sɛbɛnnikɛla ka fɔ la i k'a dɔn u bɛ ɲini ka baw fara a ko tile filanin na i k'a dɔn ŋɛɲɛ ɲiminen kɔ M5 yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'u ye ɲɔgɔn ka dulokiw fara ni ka ɲɔgɔn boxe a ko an bɛ don min na i ko bi e ko k'a dɔn u ka gɔngan yɛrɛ tɛ ɲini ka se Cheikh Umaru Sisɔkɔ ma wa sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko mi a kɔni a bɛ ɲini ka gɛlɛya dɛ aw tɛ fanga na aw bɛ kɛlɛ la aw bɛ fanga na tuguni aw bɛ kɛlɛ la ni maa o maa ko ci jɔn fanga ma u ɲɛ bɛ primature de la e ka mɛn Sogɛli de ma sɛbɛnnikɛla ko min ye k'a dɔn awa Cheikh Umaru Sisɔkɔ a n'a jɛw olu yɛrɛ de wajibiyara sa ni ka barodalasigi dɔw kɛ barodalasigi mun na i k'a dɔn cɛkɔrɔba a sɛbɛkɔrɔ kuma na a ko i k'a dɔn k'a fɔ awa wale ɲuman kɛli ani a fɔli n'i y'a fɔ maaw b'a fɔ a b'i baraji tiɲɛ nka ni fitiriwale jɛra u ka fɔ la i k'a dɔn n'i ma to k'a hakili jigin i ye fɛn mun kɛ i k'a dɔn k'a hakili kɔrɔsiyɛn waasa a ka danyɔrɔ dɔn a yɛrɛ la a ko o de kama a bɛna a ɲɛfɔ a ko n'i ye k'a dɔn M5 RFP ta a daminɛna cogoya min na maakuraw de farala kan o n'o tɛ a bɛ daminɛ donni min na u maa dama dɔnnen don wa i k'a dɔn u bɛ ale ka tɔn min ko fɔ ni o ye EMK ye a ko a bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ EMK ye tɔn ye tɔn min bɛ yen a tu tigɛra don min a y'a don bɔ k'a bin k'a kɛ yɔrɔ fɔ a kɛra lɛrɛ min na a y'a bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ di a ko mouvement EMK min ye k'a dɔn mɛ kalo tile tan san 2020 u ye jɛrɛ dɔ de kɛ jɛrɛ min kɛra maɲamugukaw fɛ yen ka jɛkulu dɔ sigi jɛkulu min na u ko min ma comité de pilotage n'o ye k'a dɔn a ko latigɛ n'a ko ɲɛnabɔ jɛkulu minnu b'a la ɲɛnamaya na maa 17 o maa 17 cɛ la i k'a dɔn coordinateur danaya dɔ dara o maa ɲɛma kan k'o kɛ ale Cheikh Umaru Sisɔkɔ ye a ko baaraw daminɛna nin daminɛ cogo de la nka i k'a dɔn k'a fɔ min ye kɔni awa sumala ma ja ɲinɛ min kɛ nɛrɛ kɔ a ko an bɛ don min na i ko bi k'olu balila ka maa dɔw de mɛn minnu nalen m'u yɛrɛ kɛ k'olu ye EMK tigi ye fɔ olu kariyara k'a fɔ ko Cheikh Umaru Sisɔkɔ gɛnna ka bɔ a ɲɛmaya na ale yɛrɛ fɛ ko ninnu kɔni ye tibitaba ka fɔlaw ye Cheikh Umaru ko a ko an bɛ donni min na i ko bi awa i k'a dɔn a b'u hakili jigin k'u ɲinɛna dɛ a ko min ye k'a dɔn surasiw bɛ cɛsiri ni wulikajɔ min na bi jamana lakanani na o yɛrɛ de majigin ni k'a dɔn o cɛsiri n'olu laɲagarili kama ale Cheikh Umaru Sisɔkɔ n'a jɛw u b'a la k'u da di fɛn caman kan sabula a ko i maa min bɛ fanga fɛ i tɛ fanga fɛ i k'a dɔn finitigilakaw bɛ wulikajɔ min na bi a dogolen tɛ maa na o tuma i k'a dɔn ale ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen de ye transition bi ɲɛ cogo min na waasa laɲini minnu kɛra k'a fɔ fɛn minnu man ɲi olu bɛ se ka lakilen cogo min na a ko laɲini tun ye o ye a ko transition nin ye an ye a tako filanan kɔnɔ tako filanan min bɛ yen i k'a dɔn jɔnko a la fɔlɔfɔlɔ dɔw kɛra o ma kɔ tigɛ sabula minɛnw kow da jiginna kosɛbɛ filanan min nana ni ka primature yɛrɛ kalifa M5 RFP la i k'a dɔn ko yɛrɛ fana bɛ ɲini ka kɛ jigiwariba ye a bɛ fɔ min ma ko i k'a dɔn trajectoire n'o ye i k'a dɔn awa transition a bɛ ka taa sira min fɛ ko ni yɛlɛma ma don a kuntilenna na i k'a dɔn k'ale ɲɛ tɛ ko la fɔlɔ dɛ a ko maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ wale cɛjugu ninnu na a ko maa filaw tɛ koyi ko nin bɛɛ ye maaw ye minnu labɛnnen don Sogɛli jɔmɛ maa minnu kɔkɔrɔ kaki i k'a dɔn u b'a la ka juguya wale ta ka ɲɛsin ale n'a jɛw ma a yɛrɛ ye cuwa fɔ kɛ koyi a ko an bɛ don min na i ko bi maa min bɛ yen ni o ye Buba Tarawele Buba min bɛ yen n'o ye Sogɛli ka maa labɛnnen ye a ko a b'a fɔ a ye a k'a fɛɛrɛ minɛ ka jisuma k'a koliji la min ye k'a dɔn awa maa wɛrɛ bɛ yen n'o ye Cɛmɔgɔ Mayiga Aliyu Sangare n'u k'a ma Bidi ka taa se Aramos i k'a dɔn min
min ye Kader Maïga fo ka taa se ministre Ibrahim Ikasa Maïga a ko o n'a ka ministriya bɛɛ ale b'a f'u ɲɛna u ka jisumani k'u koliji la sabula min ye k'a dɔn EM ka ko sigira sigi cogo min na ani M5 kɛlɛw nana na cogo min na i k'a dɔn a dogolen tɛ maliden si la sabula ko donja ko tɛ o kuma an bɛ min na bi n'o ye jamana yɛrɛ ka basigi bɛɛ ni kelenya kana faso ka bɔ nɔgɔ la kɛnɛma jugu b'an kan n'an yɛrɛ dama ma se ka bɛn ko la ko bi gɛlɛya kosɛbɛ o kuma a ko ale bɛ jalaki min bi Choguel kan i k'a dɔn ka kow ba ma yɛlɛma i k'a dɔn ani ka kuma fɔ mun tɛ kuma jɔlenw ye i k'a dɔn k'o de bɛna kɛ sababu ye ka Choguel ka fanga sɛbɛkɔrɔ sɛgɛ sabula maa n'i ye jɔyɔrɔ dɔw sɔrɔ i bi minɛ i dalakan de ma o kuma ni e y'i jɔ ka jamana yɛrɛ primature fanga bɛɛ b'i kama kɔrɔ o kɔfɛ tuguni kana kuma fɔ kuma minnu tɛ kuma jɔlen ye a dalu yɛrɛ bɛ se ka bɔ hali denmisɛnnin fɛ k'a yira k'a fɔ i ka kuma tɛ kuma sababa ye a ko i k'a dɔn a bɛ maa caman fɔ a jigi kɔ i k'a dɔn faama ale ka kow la o kuma a bɛ min fɔ i k'a dɔn olu ka dɛmɛ bɛ transition ye sɔfinitigilaka minnu bɛ yen n'u bɛ baara la u b'u dɛmɛ bi u b'u dɛmɛ sini nka u bɛ wele da min ye Choguel bɛ taabolo mun na ko i k'a dɔn u ka segin u kɔ ni a ma segin a kɔ a ko i k'a dɔn ko transition tɛna kuncɛ ale ye Cheikh Umaru Sisoko a n'a ka jama o fana bɛna weleli kɛ ko i k'a dɔn monument de l'indépendance hali bi ko a bɛ jama bisimila dɛ ko ten dɛ awɔ o kuma ko nous m'ou farati si la transition de rupture ne devient pas une réalité EMK va faire un appel de mobilisation contre le pouvoir kunnafoni filɛ an ye min bɔ Nouvelle Horizon na a ka bidon bɔli la Ala ka jisuma ka ami Amadu El Konare misitigiw bi ɲɔgɔn fana ni dura ye min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma la sirène fasiriba n'o ye Yakuba Traoré ni y'a ka sɛbɛn ye Yakuba ko ministère des transports mun de bunne binnen bɛ jamana kan nin cakɛda in na sabula fɛn min ye kiiri camanba de min kɔni dara ka cakɛda in sɛgɛrɛ a bɛɛ lajɛlen cakɛda in kɔni ye bɔgɔ de furu u taara bi dugu ma po Jamanikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fonctionnaire dɔw farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye minnu bɛ baara kɛ pɔriw ni transitu la ka u jigi da maa min kan n'o ɲɛmaa ye Kilego Jara ye olu nana ministère wele bɔgɔ jeni kan décret min bɛ yen n'o ye décret numéro 2014 100 PRM min dara février kalo tile 20 san 2014 o bi hakɛ dɔw fɔ min kan ka ta ka lase pɔriw an'u bolofaraw ma n'o ye transitu ye o décret in kɔni u nana ka na kɛlɛ wuli k'a jɔ sɛbɛnnikɛla ko maa minnu Ngodo minnu bi baara kɛ frontière la Kuremali Diboli Mayina Mine Zegwa Hɛrɛma kɔnɔ Kuri a n'a ɲɔgɔnnaw olu kɔni ko décret in kɔni a bi hakɛ dɔ de di olu ma o tuma fɛn min ye jamana y'a k'u bila u ka hakɛ la sɛbɛnnikɛla ko prime ani avantage minnu kan ka d'u ma fɛn min kɔni y'o ko ye o taara kɛ kiiri ye fɛn min ye Cour suprême ka bolofara min ye section administrative o yɛrɛ laban nana kiiri tigɛ fɛn min ye octobre kalo tile 18 san 2018 ani octobre kalo tile 18 wɛrɛ avril kalo tile 18 wɛrɛ san 2019 ka jamana ɲangi k'a fɔ fɛn min kɔni ye miliyɔn 948 o ka sara baarakɛlaw ye jamana ye bɔgɔ fure premier ministre a donnama kama ale ye dossier ci ministre ma min bɛ nafoloko kunna ministre min bɛ nafoloko kunna ka kɛɲɛ ni coup d'état min kɛra août kalo tile 18 san 2020 ale yɛrɛ ye fɛn dossier in bɛɛ ta k'a ci ministère de l'équipement et des transports ma o labana k'a di entrepôt du Mali ɲɛmaw ma k'a fɔ wari tɛ jamana wagande kɔnɔ o tuma u ka wari ninnu sara baarakɛlaw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o ko kɔni gulonnen bɛ fɛn min ye wulikajɔ olu bɛ sen na a ko an bɛ don min na ko bi fɛn min kɔni ye agent ye u nana wulikajɔ kɛ fɛn min ye saisie des comptes bancaires fɛn min ye entrepôt de Mali a ka wari bɛ yɔrɔ yɔrɔ banque la u taara da sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen la k'u ka wari de ka sara ko nana gɛlɛya sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ lettre ciw nana caya direction générale du contentieux de l'État ale kɔni ye wulikajɔ kɛ a kɛra ala faranga ye mars kalo saisie nana wuli sɛbɛnnikɛla ko a ko o kɔfɛ affaire dɔ wɛrɛ nana wuli o bɛ Mali météo ale bi baara ministère des transports ka cakɛda dɔ don o nana wuli ale ka bolofara min bɛ diɲɛ ma sabula jamana yɛrɛ ye appel d'offre de kɛ ka yɔrɔ dɔ ɲini assemblée nationale kɛlen k'a laɲini k'a fɔ Mali météo a ka bolofara ka sigi cercle la sɛbɛnnikɛla ko o dugukolo ɲini nana daminɛ jamana yɛrɛ a ye n'i y'a mɛn utilité publique a y'o sɛbɛn bɔ k'o di Mali météo ma décision min n'o ye numéro 11/0011 min kɛra janvier kalo tile 25 san 2011 o nana kɛ sɛbɛn ye o sɛbɛn yɛrɛ kɛra sababu ye Mali météo so nana jɔ o suma ko dugumajɛ maa dɔ wulila k'a fɔ yen kɔni y'olu fa dugukolo ye ni ka jamana kiiri fɛn min ye maître Ousmane Demba Diallo
ale bilaro kiri ɲɛfɛ samanikɛla ko bi kile min na fɛn min ye Kayi tribunal ye o nana kana jodi olu ma sabula fɛn min ye chèque na Laasana Sisako olu minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don jɛma ma olu y'a jira k'a fɔ fadugolo don o tuma k'a ka bɔsi ni maa ninnu na n'o ye Mali météo ye samanikɛla ko a ko kiri nana dagoya Mali météo la tuguni fɛn min ye maître Fafere Kamara ye o nana sɛbɛnni kɛ ka ci Mali météo ma k'a fɔ ka gɛn ka bɔ yɔrɔ la samanikɛla ko fɛn min ye ministère de transport ye o nana bɔgɔ fure samanikɛla ko elekɛti wɛrɛ nana don tribunal administratif la Kayi o ko kama ko kiri nana seni ka seni jamana yɛrɛ perdira o yɔrɔ la tuguni fɛn min ye ministère ye perdira ye u kan ka nafolo basara ye wala u ka fɛn min ye Mali météo k'a ci k'a bɔgɔ bɛ cɛ ka bɔ ninnu ka dugukolo kan samanikɛla ko a ko maa b'i yɛrɛ la ɲininka jamana yɛrɛ n'o ye Mali faso ye ani maanin kelen mana bila ɲɔgɔn na kiri la fɛn bɛɛ de bi kɛ walasa faso ka perdi maanin kelen ka gagner o tuma jɛkulu jugu jumɛn ani jaana jugu jumɛn de bɛ yen minnu kɛlen bɛ ka jamana yɛrɛ janfa ni k'a coron ka juru dingɛ kɔnɔ o tuma o ɲɛ ka ɲini joona n'o tɛ juru min bɛ jamana na jamana kɔndannelen bɛ ko minnu na n'a fɔra Mali ka nin bɛɛ juru sara a dɔ bɛ dɔ la forokoni bɛ to a dogo sara la kunnafoni la ɲɛ an ye min zalo ka bɔ la sirani kɔnɔ a ka bi bɔli la e ko waati ma se Amadu Ali Konare waati n'a ka danganiyaw bi ɲɔgɔn na bi ta an b'a bila yan fɛn min ye foli ni tanuni ye an b'o ta ka lase Dankɔrɔba ma n'o ye El Hadji Seguba Konate El Hadji Seguba Konate a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Samankɔma nin waati in na a ka denbaya o sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Wɔlɔnima fɛn min y'a kɔrɔkɛ n'o ye Ba Dɔta ye an bɛ